Kanya Tankele, allez Dafra, Radio Jekafo, 100.7 MHz, Studio Tcherno, Amedi Cham, allez Togola, Kumansu Kono. Sibiri ninu wati sera ka keni Jekafo nyamaba Kramogo Bwajabate ale ka laɲinu kɔnɔna la dɔgɔkun kɔnɔ kibaruya minnu n'u lasera anw ka jamana kɔnɔ ni k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma k'aw to aw ka so sɛgɛlafiɲɛbɔw la aw ka salon kɔnɔ walima k'aw to aw ka cakɛdaw la dɔgɔkun kɔnɔ kibaruya minnu kɛra anw ka jamana kɔnɔ ni k'o bɛɛ ta ni ka ɲɛsin aw ma o baaraw bɛ kɛ sibiri bi anw fɛ nin y'o kɛnɛ sigilen ye an ka dɔgɔkun kɔnɔna la anw ka jamana kɔnɔ baara ni baara minnu kɛra o dɔ bɛ tali kɛ alisilamɛw ka jɛkulu olu kɔni farala ɲɔgɔn kan dɔ bɛ tali kɛ o conseil islamique kan ka sɔrɔ ka kɛnɛ denfaya di an ka ministre de la réconciliation mun ye ministre d'état Ismaël Wage général du corps d'armée ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan ni alisilamɛw ka jɛkulu caman tun bɛ kɛnɛ kan da bɛ don kɔrɔfɔw la ni an bɔra o kɛnɛ kan anw ka jamana sanuko sabula anw jigi bɛ fɛn min kan bi n'an ka nafolo ko ye o de ye an ka sanu jɔyɔrɔ nafolo ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ i cɛ mali maaw olu ye wele bila an ka ministre fila ma ministre de mine sanu ministre professeur Amadou Keita ministre de la jeunesse Abdul Kassim Fomba ka na se CNJ o fana ɲɛmaa ma n'o bɛ tali kɛ Sori Ibrahim Sise olu tun bɛ kɛnɛ kan an da bɛ don kɔrɔfɔw la ni an bɔra o kɛnɛ kan Makan jamana an bɛ taa ale kan ɲina Mali ye kunnawoloba sɔrɔ tuguni sabula an ka hiji ale ɲɛmaa ba n'o tali kɛ maison de hajj n'o ye mun kɔni docteur Abdul Fatah Sise bonya segin tara ni ka ɲɛsin a ma Makankaw fɛ ka médiaw ta ni k'o d'a ma kɛnɛ kan fana Ismaël Wage tun bɛ yen nɔ a n'an ka ministre bɛ diinɛ ko kunna docteur Mahamadou Kone da bɛ don kɔrɔfɔw la ni an bɔra o kɛnɛ kan an bɛ segin ka na anw yɛrɛ fɛ yan Sutubakaw fɛ yen nɔ muso jɛkulu bɛ yen nɔ minnu ye wulikajɔ kɛ ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma sabula an bɛ kɛlɛ la san 10 ale nin kɔ ka se ka finitigilakaw dɛmɛ cogo min na jeliko olu ye jelidiba min kɛ an da bɛ don kɔrɔfɔw la fo ka taa se min ye anw ka jamana ɲɛmaa général Assimi Goïta san 5 wulikajɔ tɛmɛnen kɔfɛ ministre dɔw tun bɛ maaw ɲɛkɔrɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ca min kɛra u ka ministre sow la ka na se bi ma o da don kɔrɔfɔ fɛnɛ la bɛ don kɔrɔfɔw la fo ka taa se kunnafoni wɛrɛw ma k'a sɔrɔ an bɛ bi la min ni ale bɛnna sibiri ma ni a bɛ bɛn juin kalo tile 20 ale ni 7 san 2026 an bɛ a fɔ ya kɔbi sinu a bɛ to ka fɔ ale sanfɛ bi sɔgɔ min na kunnafoni la sɔn o den kɛnɛw balimakɛ ne ye Mamadou Mayiga ye ne mana jɛ ka baara kɛ fɛ bi sɔgɔ ye technicien ye an bɛ jɛ le prince du technique jabaranu o bɛ maa min bolo de Sylvie Dako ye ni ala sɔnna ma sanga kunkuruni kɔnɔ an da don kɔrɔfɔw ni ɲɔgɔn cɛ yasa fɛmɛli ko ɲuman aw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ɲɛmaayaso ale tɔgɔ la karamɔgɔ Buwa Jabate ni ala sɔnna ma fo ka taa se karamɔgɔ Bukari Tarawele ma an bɛna kunnafoni la walawala u ye yasa fɛmɛli ko ɲuman aw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ka segin ka foli la kuraw ye tuguni i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ ye cogo min na mun ye kunnafoni bakuruba la an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka haminanko fanba dɔ tun ye mun ye diinɛbaw ni k'o fara ɲɔgɔn kan yaasa an ka jamana bɛ taabolo min kan diinɛko la bi an ye misaliyaba ye fɔn ɲɔgɔn kɔ diinɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka ban cogo min na wa diinɛ baara bɛ se ka lase cogo min na ka se ka se jamanaden bɛɛ lajɛlen ma da don kɔrɔfɔw la ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ au conseil islamique de Mali ale ka fara mun ye jamana ɲɛmɔgɔ kan a fɔ ma journée du rassemblement national pour l'unité des musulmans o baaraw kɔni kɛra anw yɛrɛ fɛ yan Kitira Amadou Ampateba ale kɔnɔna fɔra ko dakɔnɔni maa caman tun bɛ kɛnɛ kan ka daminɛ haut conseil ɲɛmaaba a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara ale kɛrɛfɛ mun ye diinɛko ministre docteur Mahamadou Kone fo ka taa se ministre de la réconciliation n'o bɛ malidenw ka cɛbɛn ni ɲɔgɔn cɛ o ministre d'état n'o bɛ tali kɛ général du corps d'armée Ismaël Wage ani haut conseil maa caman wɛrɛ ani an ka jamana kɔnɔ diinɛ lasira maa caman tun bɛ kɛnɛ kan a kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ an ye mun sɔrɔ kɛnɛ kan aw ni anw an ka jɛn ni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nanti minum fana yira ni kene kan an kene baka bi ka da la ha ni jira ala la ya kan an la jamana kan fa o siti ala ma ala ka ya fana ka ni so ja tena ka bi aka na fe jama fo ala ya na do di ba do sama tira bi be ko ale le musan ja ni kan ye men ne ta ka wa be dai me ala kan na ka ka fo Masuma bo wa jara ma wa jabo wa jana ma wa jabo sufia abenge ngulo anishia ko bele ni kero wallahi ma fo ndala ko ke woni bara fa na ba ke aw yo shire ga ne ne bi amde ana bin sifu parce que ma do be ko na na ko fo jusqu'à présent fo bi jusqu'à présent parce que Kenneth défend de anga généralement le premier à ton la Cheikh Ismaël Wage il faut nous faire aller car fort au conseil islamique président pas à Cheikh Ousmane Madani Haidara ambe afro Kenneth ani anas na ne ko fenfembe nous au sera Kenneth kaya bi bela je na ala de kala kama amen mo fora ka ko ni kana
silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka silamɛ bɛɛ dɛmɛ ka jamana dɛmɛ a initiative min bɔra ko conseil islamique la ka nin ko in kɛ initiative ɲuman ba de n bɛ se ka min fɔ u ye ni ala sɔnna u ka initiative déclaration min bɔra a kɔnɔ recommandation min bɔra a kɔnɔ n b'a lase jamanatigi ma fɛn fɛn bɛ se ka k'a la o bɛ k'a la. Ayiwa ni ala sɔnna ma ni an bɔra o kɛnɛ kan an bɛ taa an ka jamana dugujɔ nafolo ale ye wulikajɔ sabula mali ka wulikajɔ fanba k'i ɲɛmɛ ka ɲɛsin o denmaw bi o kɛmɛ ka kɛ sababu ye jamanadenw yɛrɛ ma ni ka se ka jamana bɔ gɛlɛya caman kɔnɔ o y'an ka jamana haminankoba ye kosɛbɛ a bɛ kɛnɛ o kɛlɛ de ye a fɔ ma ko ice mali olu ka rapport tɛmɛnen kɔfɛ u ye wele bila mun kɔni ye k'a fɔ jamana minisiri ka baara bɛnnen bɛ an ka sanuko ma dugujɔ nafoloko n'a bɛ tali kɛ professeur Amadou Keita ale kɛrɛfɛ ministre de la jeunesse sifinnakaw ka ministre farikolo ɲɛnajɛ ministre Dr Abdul Kasim Ibrahim Fomba fo ka taa se CNJ n'o ye Mali sifinnakaw ka jɛkulu o fana ɲɛma Suri Ibrahima Sise olu tun bɛ kɛnɛ kan an ye muso la kɛnɛ kan ka jɛni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Contrôle local o de wajibiya de kɛ système minɛriw ma ko ka malidenw de don ba la min ye n'u mago bɛ fɛnw na ka san ka na baara kɛ min kɔnɔ ko a ka di malidenw de ma olu de ka na n'o fɛnw ye min ye baarakɛlaw fɛnɛ ye malidenw de fɛnɛ ka ta baara la ka san o san ka yɛlɛma don a la san dɔɔni dɔɔni fo ka taa se san ma baarakɛla bɛ ka kɛ malidenw ye contenu local kaw wele an n'u ka jɛɲɔgɔn kɔnɔna la an n'u ka minisiri n'u ka na an ka masala kow kan n jɔyɔrɔ ye min ye fasoko la parce que président yɛrɛ y'a fɔ a ko an bɛ ko la jamana do sigi sigilen bɛ denmisɛnninw de kan n'an ma sifinnakaw kan n'an n'olu don ba la n'an ma fɛnw ɲɛf'u ɲɛna ka ɲɛ u jɔyɔrɔ ye min ye u bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn minnu na parce que olu ka nafa o de ye jamana ka nafa ye donc yɛlɛma fɛn fɛn bɛ dunyafoloko la k'o ɲɛfɔ mɛ ka tila ka an sinsin contenu local ko kan ka yira sifin jɔyɔrɔ ye min y'a la u bɛ se ka nafa minnu sɔrɔ jamana fana bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na yasa u jɔyɔrɔ fa. a b'a to denmisɛnninw ka k'u yɛrɛ ye u b'u ka entreprisew créer u ka baaraw kɛ walasa min nafa bɛ se ka se u ka sigida yɛrɛ ma a b'a to fana u b'u hakili to u ka sigida ka développement na o de la an b'a yira k'a fɔ texte minnu kɛra texte ɲumanw don an bɛɛ lajɛlen a fɔ tare tare mɛ ni denmisɛnninw ma labɛn k'a ɲɛdɔn a baara bɛ kɛ tɔ ka jɛ o de la minisiriso y'a ɲini k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka san 5 fana kɔfɛ an bɛ se k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin ninnu olu bɛ se k'u wasa don cogo minnu na pour que an société minière an bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ walasa a nafa ka se fɛnɛ ni formation in kɛra u k'a lase mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ ma parce que bi bɛ ti yan Mali jeune bɛ ti yan mais olu ye chance min sɔrɔ u jɛnsɛnlen don Mali fan bɛɛ donc n'u ye mun sɔrɔ yan nɔ u ka se k'a lase tɔw fɛnɛ ma hakili la o de bɛna to an ka jamana an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ. ni an bɔra o kɛnɛ kan an bɛ taa maison de hajj o ye hijitɛkɛlaw tɔgɔ la soba min bɛ an yɛrɛ fɛ yan Amdala Yasidi Mil ale kɔnɔna la ale ɲɛmaaba Dr Abdul Fatah Sise ale min yɛrɛ ye délégué bɛɛ kɔni ye makantaga ale ba labɛn ni wulikajɔw la ɲinan makanta baaraw kɔni banna ka se ka kɛ ni wulikajɔba kɔni ye makan jamana ɲɛmaaw n'o bɛ tali kɛ les autorités saoudiennes olu y'a laɲini ko Mali kɛra silamɛ jamana ye misali jamana na jamana min n'a ka makantaga baara kɛcogo ɲɛna wa ko bonyamasigi ko wala sigi Mali marabaw ma Gendarmerie Assimi Goïta ka bonya tɛmɛnen kɔfɛ magankaw ka médaille olu y'o ta ni k'o di mun kɔni maison haji ɲɛmaa ma wa o kɛnɛ kan ministre fila kun kɛn bɛ ka se kɛnɛ kan olu bɛ tali kɛ an ka diinɛ ko ministre la ni ale bɛ docteur Mahamadou Kone ale n'an ka cɛbɛn ministre n'o tali kɛ général d'école d'armée ministre d'état Ismaël Wage o fana kun bɛ kɛnɛ kan ka bonyamasegin ta ni ka ɲɛsin maison haji ɲɛmaa ma docteur Abdul Fatah Sise a kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ an ka ministre ye mun sɔrɔ ka d'a ma docteur Mahamadou Kone diinɛ ko ministre aw ni anw an ka jɛni ko lamɛn. Bismillah an ka yɔrɔ la k'a fɔ o ɲɛna a taara baara min kɛ a ɲɛna wa a ma ɲɛ wa mun y'a jɛ mun kun kan ka kɛ n'o ma kɛ yanni min kɛra n'a ɲɛna an b'o o fara ɲɔgɔn kan ka o fɔ o barikala Mali jamana tɔgɔ la parce que o taara Mali jamana de tɔgɔ la Mali jamana de o don avion kɔnɔ ka taa ka tila ka o bila fɛn na o kan ka min kɛ donc n'o kɛcogo ɲɛna a ka kan hɔrɔnya la ne min ye Mali ka jamana ka ta ye diinɛ ko la n'o minisiri ye ka o wele ka n'o fɔ k'o barikala o kɔnɔna na o de tun bɛ an ka ɲɔgɔn ye la bilada nin na ɲɛ ɲɔgɔn ye kumakan b'o la min kan a
fɔlɔ a kun taara ko min kama a ko kun kan ka kɛ cogo min na ni a y'a labila ni o ye est ce que a kɛra ten wa a kɛra ten n'o ma kɛ ten o ye nin ye an bɛ baara kimɛ k'a lajɛ est ce que o kun taara kunba min kama a caman kɛra wa a caman ma kɛ n'a y'a sɔrɔ a caman kɛra an b'o fɔ o barika la n'a y'a sɔrɔ a caman ma kɛ an b'a fɔ o ɲɛna ko jalakili dɔɔnin bɛ an fan fɛ a ka jija san wɛrɛ ni mun kɛra délégation na o ka nin yɔrɔ éviter mais ɲinan ta la jɔn ko ala an nimisi wasara ko ka tɛmɛ a degré kan ka da ka déléguéw ye baara min kɛ a baara barika bonya kojugu o baara fana nana sababu dama dama na a sababu fɔlɔ mbɛlɛmaji directeur n'o ye docteur Abdul Fatah Sise ale ye technicité baara min kɛ n'o ye organisation ɲuman ye o sen bɛ a nɔgɔyali la déléguéw bolo filanan Saudiya yɛrɛ disposition min ta ɲina a disposition fa bonya kosɛbɛ walasa ka se ka ejidaw lafiya parce que mbɛlɛmaji directeur ale mana se ka disposition ta cogo cogo a tɛ se ka ɲɛ dɔ Saudiya la bon ni Saudiya ye ɲɛ caman dɔn sisan ɲɛ a bɛ to mɔgɔw ka sɛgɛn na donc an y'a ɲina o caman kɛra bon ale mana organiser Mali la cogo o cogo bisi ko ni fɛnw cogo dɔw bɛ yen ale tɛ se k'o kɛ donc Saudiya ye a organiser ka ɲa ka bɛn Mali ka organisation ka ɲuman ma ka tila ka bɛn délégué ɲumanw fana choisili ma ala ye ko ninnu to ɲɔgɔn kɔnɔ a bɛɛ da kɛra kelen ka mɔgɔw wasa ne bɛ ala fo ka ala barika la parce que an ye min bila déléguéw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔya la n'o ye Abdul Fatah Sise Saudiya y'a ye k'a fɔ a ka baara kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ o ye diplôme dɔw d'a ma n'o ye sɛbɛn ye min bɛ a yira k'a fɔ a ye baara in kɛ a ɲɛna kojugu a ye délégué bɛɛ kun kɔrɔta a ye n yɛrɛ kun kɔrɔta a ye an ka président de la transition fana kun kɔrɔta a ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen kun kɔrɔta an bɛ ala fo ka ala barika la k'a fɔ san wɛrɛ hali bi a ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ min ka bon ni ɲinan ta ye an sera kuma koloma yɔrɔ de ma sisan san wɛrɛ o tɛ 2027 ye wa o heji dɛ pour que k'e tɔgɔ sɛbɛn o la dɛ o tɔgɔ sɛbɛn bɛ ban ɲinan 2026 o 20 décembre de kɔnɔna na ɲinan 2026 20 décembre dɛ e yɛrɛ tɔnɔ ma ca dɛ donc san wɛrɛ ta heji fɛn bɛɛ bɛ ban ka bɛn ɲinan 20 décembre de ma sisan ne ye min ko sisan k'a fɔ n ma prêt n'i ma prêt o kɔrɔ ye ko heji ma diyago ye ka fɔlɔ mais ne prêt depuis sɔgɔmada wulada nin na taa e tɔgɔ sɛbɛn Mbɛlɛmaji la ou bien agence privée fɛ n'o tɛ ni 20 décembre tɛmɛna mɔgɔ kana se ma visa ko kuma na mɔgɔ kana se ma k'a fɔ ko kota mɔgɔ kana se ma k'a fɔ ko n ka mɔgɔ tɔgɔ sera ka hakɛ ta n bɛ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna a ka nin yɔrɔ bila kosɛbɛ 20 décembre mana tɛmɛ mɔgɔ kana se ma visa ko visa tɛ n bolo ka di mɔgɔ ma kota tɛ n bolo tɛ eji baara la n y'a a responsable moral de ye ka Mbɛlɛmaji directeur kɔlɔsi a ka baara ɲa la ɲabaliya la bon mɔgɔ 17 ani 3 ani 23 ala k'an bɛ sababu ma ala ko duwawu minɛ docteur ni m'a fili kɔrɔfɔ kɔni faamuyara kosɛbɛ ministre fan fɛ ni an bɔra o kɛnɛ kan an bɛna sutibakaw fɛ yen nɔ jɛkulu bɛ yen nɔ mun ye musolakaw ye musolaka minnu y'a laɲini k'olu jɔyɔrɔ jamana dɛmɛli la olu jɔyɔrɔ jamana ɲɛma dɛmɛli la o musojɛkulu min ko association pour l'éducation l'autonomisation des femmes n'o bɛ tali kɛ musow u ka kalanko an'u ka yɛrɛta ka se ka bɔ u yɛrɛ kolo la ni ka se ka dɛmɛ ta ɲɛsin u ka denbayaw ma ni jamana ma o y'o jɛkulu ye a fɔ de ma mun kɔni ye musow n'u ka ni jɛkuluba in n'a fɔ sutibakaw fɛ yen nɔ sutuba village la muso kalan ale ni muso baara ale muso bɛnko la o y'o jɛkulu tɔgɔ ye a ɲɛmaaba docteur k'a fɔ madame Ouattara Fanta Keita ale ni docteur min ni o bɛ ka jelidi baara kɛ k'o fara ɲɔgɔn kan ani CNJ yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ yen nɔ CNJ local o fana ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan ni maaba caman wɛrɛ kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ an ye mun sɔrɔ a kɛnɛ kan an ka jɛni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Madame Ouattara Fanta Keita ne ye association muso kalan ni baara n'an b'a wele ko bɛnkola bɛnkola dɔ ye Sotiba village ne ye o ɲɛmɔgɔ ye hakilina kun tɛ dɔwɛrɛ ye an y'a jateminɛ k'a d'a kan k'a fɔ ko joli ye fɛn ye fɛn min tɛ se ka dilan joli ye fɛn ye a santa tɛ sɔrɔ an dun ka sɔrɔsiw fana de bɛ ka anw nɔfɛ n'anw sunɔgɔra sɔrɔsiw Mali kɔnɔ yan n'i y'a lajɛ nin waati laban ninnu na diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ dulonnen don sɔrɔsiw la essence kana sɔrɔsiw balo kana sɔrɔsiw mɔgɔw yɛrɛ ka déplacer ka taa dugu ni dugu la sɔrɔsiw o hukumu kɔnɔna na an fana y'a lajɛ k'a fɔ an kan ka k'u dɛmɛ an b'u dɛmɛ cogo di se tɛ anw ye nka fɛn min b'an bolo n'o fana santa ti sɔrɔ
o ye anw joli ye an fana ko an b'an ka sɔrɔsiw ninnu dɛmɛ ni joli ye n'an ye joli hakɛ min sɔrɔ an bɛ o di u ma o hakilina de y'a to dɔwɛrɛ foyi tɛ anw ka fasoden ɲumanya ani an ka sɔrɔsiw kanuni o de y'anw bila ka joliden kɛ sɔgɔmada ye fɔlɔ ye n'ala sɔnna ma don n'a nataw la an bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ k'an bɛ se ka joli di tuguni Sotiba ko dɔrɔn tɛ nka bamananw ko ni fiɲɛ cira b'o bolo bɛ i kunna fɛn na anw sigida ye Sotiba ye anw bɛ se ka yan ni mobiliser nɔgɔya la mais ni ala sɔnna ma an b'a lajɛ k'an bolo mana bɔ muso wɛrɛw nɔfɛ ka da kan muso bɛɛ de hamina ye kelen ye muso bɛɛ bɛ Mali sɔrɔsiw dɛmɛ muso bɛɛ bɛ Mali banabagatɔw dɛmɛ an musow yɛrɛ b'an jija joli di in na kosɛbɛ ka da kan nafa bɛ se anw fana ma tuma dɔw la anw kɛtɔ ka nin di anw nin fana bɛ to nin dili la jeli ta yan fɛ donc là an bɛ se k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani baara ninnu na an bɛ min fɔ an ka jamana ɲɛmaa ye armée yɛrɛ en général k'a fɔ ko Mali musow kɔni b'u kɔ an b'u kɔ an b'u dɛmɛ an jigi dalen don u kan an bɛ dugawu k'u ye ka deli ala fɛ ala ka kɛlɛ ni ala k'a ban ala k'an ka sɔrɔsiw ala k'u fanga se an b'u dɛmɛ an dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen na an bɛ se dɛmɛ cogo fɛn o fɛn min na an bɛ an ka sɔrɔsiw ninnu an b'o dɛmɛ ta ka se o ma ni ala ka jɛ ye ni ala sɔnna ma ni tun ye musow ka jɛkulu ɲɛmaa ye madame Ouattara mun ye Fanta Keita ale tɛmɛnen kɔfɛ sifinnakaw tɔgɔ la CNJ local Sotibakaw fɛ a fana bɛ dakunɛ kelen fɔ an ye. Assalamualaikum. Ne tɔgɔ ye Seku Jara. Ne ye CNJ président ka danga ye. Bi sɔgɔmada in na aw sera yan nɔ a bonyana an ma a bɛnna an ma. An bɛna fɛn min yɛrɛ daminɛ nin sisan nɔ ni o ye joli di ye. Vraiment baara ɲɛnɛmaba de don. Parce que u b'a fɔ ko ni i ye joli di k'i bɛ vie dɔ sauver. A bɛna di mɔgɔ minnu fɛnɛ ma an bɛɛ lajɛlen b'a kalama u bɛ baara min na su ani tile. N'olu tɛ anw tɛ sunɔgɔ n'olu tɛ an tɛ dumuni yɛrɛ kɛ hali ka fa donc an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔ ka se yan nɔ bi sɔgɔmada in na min bɛ aw natɔ sɔrɔ o kana na aw tatɔ sɔrɔ donc ni n ka bureau mɔgɔw ye donc an bɛɛ lajɛlen an y'aw accueillir n'an bolo fila ye ala ka activité in ala k'a ɲa ka d'an ma merci. ala ka o duwawu minɛ ni an bɔra o kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta san 5 ale ka wulikajɔw tɛmɛnen kɔfɛ jamana gouvernement ɲɛmaaw k'a daminɛ ale la ka na se a ka ministres ma o ministre 4 tun bɛ jamanadenw ɲɛkɔrɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye san 5 kɔnɔ cakɛda min kɛra ka ca min kɛra u ka cakɛdaw la ni ka se k'o ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ministre la ministre fɔlɔ ale bɛ tali kɛ mun kan o de ye mun kɔni an ka sigida yɛrɛ lakanani ministre ko n'o bɛ tali kɛ bɛnsɛnya ni mun kɔni sanuya ko la n'a bɛ tali kɛ madame Doumbia Mariama Tangara ministre de l'environnement de l'assainissement ale kɛrɛfɛ an ka sɛnɛko ministre n'o bɛ tali kɛ docteur Ibrahima Samake o fana tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se mun kɔni an ka bagan mɔ ale ni bagankɛ ni mun kɔni mɔnikɛ ministre n'o bɛ tali kɛ Yuba Baka o fana tun bɛ kɛnɛ kan fo ka na se an ka urbanisme domaine ale ministre ko n'o bɛ tali kɛ dugukolo ko ni soko fo ka taa se jamanadenw yɛrɛ ale wulikajɔ ministre kan n'o bɛ tali kɛ ministre Imran Abdoulaye Touré ni maa 4 tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ jamanadenw ɲɛkɔrɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ san 5 in kɔnɔ wulikajɔ min kɛra u ka cakɛdaw la ani jamanadenw yɛrɛ ye baara min kɛ ani jamana ɲɛmaa ye wulikajɔ min kɛ ka se k'olu dɛmɛ cogo min na ni k'o ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye baara fanba tun bɛ nin de kan a kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ an ye mun sɔrɔ a kɛnɛ kan aw ni anw géométrique fan fɛ ka ɲɛsin ministre de l'urbanisme ma an ka jɛni k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. En fait, il y a la nouvelle code domanial dugukolo charia kura min ye titre foncier kɛ dugukolo papier unique man pour la spéculation tun bɛ kɛ fan bɛɛ i b'a sɔrɔ lettres bɛ yen permis bɛ yen notification bɛ yen minnu b'a di olu fana ka ca mais ni titre foncier dɔrɔn bɛ kɛra dugukolo papier ye a bɛ caman bɔ dugukolo problème la donc o ye avancée belebeleba ye min kan ka fo dugukɔnɔ a mètre carré sɔngɔ bere dar'o kun o sɔngɔ nɔgɔya walasa maliyɛn bɛɛ ka o titre foncier sɔrɔ a n'a procédure bɛɛ b'a dɔn ko ni o wulila titre foncier kama a procédure n'a processus a kun ka jan kosɛbɛ a n'a tan ni ka segin ban nka an bɛ don min na i ko bi a procédure bɛ ka informatiser an bɛ se ka wari daminɛ na il y aura l'informatisation de la procédure de rédaction des pratiques n'i ye Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ la i b'a sɔrɔ a pratiques tɛ kelen i b'a sɔrɔ y avait pas d'argent san 5 in kɔnɔna na an bɛ président de la transition an b'a fɔ ani ministre procédure harmoniser la bi ayiwa hali bi an bɛ to kɛnɛ in kan musolakaw ma to kɔ olu fɛn da donna gɛlɛya dɔw la an ka jɛni k'o fɔ fɛn lamɛn ɲɔgɔn fɛ. ne bolo ne y'an ka ministre lamɛn ka ministre de l'agriculture lamɛn
mais ne bɛ kelen f'u ɲɛna k'a fɔ jamana si tɛ yen nɔ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ développer a ka filière avicole kɔ n y'a ye k'a fɔ u ma kuma an ka filière kan a fila si ma kuma kan ten nɔ donc ni ne bɔra yan k'a sɔrɔ ne ma kuma o la vraiment ne ka mɔgɔw bɛ taa jigin ne na kosɛbɛ ne b'u ɲininka politique jumɛn b'u bolo filière avicole kan parce que ne ɲɛ b'a la nɔnɔ bɛ dɛmɛ misiw bɛ dɛmɛ sɛw bɛ mais sɛ mara a bɛ cogo di u bolo Mali kɔnɔ quelle politique agricole ils ont pour la filière avicole et pourtant c'est une filière très importante et c'est parmi les 7 billes sɛfan ka gɛlɛn sɛ ka gɛlɛn mun y'o kɛ sɛfan taara fo 700 na alifɔl la a ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ parce que bi ne b'a ɲini fɛ u k'an dɛmɛ halisa président de la transition an b'a fo parce que an ka dumuni ko a y'o ɲɛnabɔ mais n'i ye dumuni di mɔgɔ ma ni sɛden t'a bolo a b'a kɛ cogo di dumuni bɛ sɔrɔ ka di cogo di sɛ bɛ bɔ cogo di sɛfan bɛ bɔ cogo di dumuni dira ma mais sɛden t'an bolo an ka ayiwa ni tun ye laɲini fanbaw ye an balakaw fan fɛ musolakaw ka ɲɛsin u ka minisiri ma ka yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye baara kɛ nka hali bi ko majɛ dɔw bɛ yen nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ eaux et forêts mun y'an ka kungo lakanabaaw ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan baara min kɛra ni ka ɲɛsin olu ma olu den minnu bɛ yen bi minnu bɛ yen n'olu tanyana eaux et forêts o jamana tɔgɔ la k'u denw ta ni k'u fara jamana ka fara o kan k'o dɔw fana kɛra ko wa k'u ka maa caman bɛ yen bi k'u kɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ wa fonction publique taliko la bi u ka maaw bɛ ka taa eaux et forêts maaw fana ye mun sɔrɔ ka d'a ma an donna m'o kɛnɛ kan. waati in kɔnɔ k'a daminɛ 91 kana se bi ma eaux et forêts ka ministre sɔrɔ min ye eaux et forêts kalan kɛ c'est grâce à la transition o ye ka ko di a dɔnbaga ma agriculture ministre min sigilen filɛ nin école ba min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ sɛnɛ baaramaga kungo kɔnɔ ladon directeur kɔnɔma na o ye ka ko di a dɔnbaga ma directeur dɔ tun tɛ école maîtrise kun don a ye ne kalan nin y'a san 2 donc an bɛ transition fo o la kosɛbɛ eaux et forêts ka mɔgɔ 200 recruter siɲɛ kelen c'est grâce à la transition a ma deli ka kɛ minnu bɛ ka ye an b'o fɔ minnu bɛ kɔ an bɛ tila ka segin ka ɲinini kɛ tuguni an ka furew u ka denbayaw n'u tun tora kɛlɛ la u tun tɛ kalan ba la mais ɲinan an ye papier sɔrɔ ko eaux et forêts muso minnu bɛ yen n'u denw bɛ yen ka papier ladon pour que u bɛ se ka taa pipinière la nation nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ne k'an ka ministre fɛ halisa aw k'aw bolo di ɲɔgɔn anw ka ekɔlisow bɛ yen denmisɛnninw bɛ kalan kɛ u bɛ bɔ u ka ta ka don fonction publique la i n'a fɔ transition y'a daminɛ cogo min na u ka recruter u ɲɛci bɛ yen kungow bɛ yen kungo mɔgɔw b'an ka mɔgɔw la aw ka waati dɛmɛ aw ka service dɛmɛ ni statut fort ye pour que eaux et forêts bɛ se k'u ka baara kɛ a kɛcogo la bon aw bɛɛ fo ala ka sigi ɲuman ye jogo de. ayiwa hali bi jamana ɲɛmaa ka san 5 wulikajɔ baaraw ni seereyaw caman bɛ ka kɛ mun kɔni ye minisiriw ɲɛkɔrɔ ka se ka kɔrɔfɔ kun cɛ mun ye an ka mɔnikɛlaw ɲɛnama kɛ olu fana kɔ kɛnɛna minnu ka baara bɛnnen bɛ bi jɛgɛko ma olu fana kumara jamana ɲɛmaa ye wulikajɔ min kɛ ni ka se k'u dɛmɛ cogo min na jɛgɛ baarakɛlaw fana fan fɛ an ka dɔ lamɛn o fana la. i bɛ PRTD ka réalisation ye wa les résultats i bɛ se k'i tɛgɛ da o kan 390 mun financera k'a daminɛ jɛgɛden tɔrɔ la ka se jɛgɛ kundayali ma ka se jɛgɛ bayɛlɛmali ma ka se a feereli ma ka se a lasagoli ma ka se banque de génitaire ma a kelen tɛ yen mun kɛra an kɔ donc c'est pour dire que projet de don i bɛ se k'a fɔ nin ye projet ye mun nana ka maliyɛnw dɛmɛ cadre de concertation entre le ministère de l'agriculture et les interprofessions caman kɛra monsieur le ministre laɲini dɔ b'an bolo an ye foli kɛ nka laɲini dɔ b'an bolo la validation et la signature des accords cadres a b'a to interprofession bɛ se ka jɔ u yɛrɛ ye jamana kelen don ka jigi mun d'an kan an bɛ se ka o jigi ma fa kosɛbɛ toujours président ka foli a n'a ka waleɲuman dɔn à travers le commissariat à la sécurité alimentaire ni san 5 in kɔnɔ jɛgɛ dumuni k'a d'an ma à peu près tonne 1000 san o san u bɛ jɛgɛ dumuni d'an ma ka n'a tila jɛgɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ pour que k'an dɛmɛ an ka baara la o bɛɛ ye président ka hakili ye pour que an jɛgɛ baarakɛlaw ni mɔnikɛlaw an ka se ka lafiya.
Ayiwa aw ye faamuyali kɛ nin kun ye jamana ɲɛmaa Général Assimi Goïta ka san 5 wulikajɔ minisiri 4 kun bɛ mun kɔni jamanadenw ɲɛkɔrɔ laɲini minnu b'o la k'o lase minisiriw ma baara minnu kɛra k'o lase minisiriw ma a baara lajɛlen bɛɛ lajɛlen kɛra CICB ale kɔnɔ Sali Bala Musa Keyita ale kɔnɔna la a kɛra kɛnɛ min ni jamanadenw y'u yɛrɛ ye jamana ɲɛmaa ka wulikajɔw la n'a sɔrɔ ta kɔnɔna la a kɔrɔfɔtɔ ma kɛ min ni min ye o nana sɔn radio Jɛkafɔ ale sanfɛ. Min ye kunnafoni kuncɛla hali bi an ka jamana kɔnɔ denmisɛnw ka se ka lakana u ka jakow la cogo min na minnu bɛ publicités kɛ ka ɲɛsin an ka denmisɛnninnakaw ma olu ka mun kɔni ye jaw bɛ lakana cogo min na fo ma nanzarakan na ko mun kɔni ye journée d'échange sur la représentation éthique mun kɔni ye inclusive protectrice de l'image de l'enfant dans les publicités au Mali o baara min ni a kɛra hakilina taba ye jɛkulu fila ye o fɔlɔ o bɛ tali kɛ HAC kan HAC ye haute autorité de la communication ale kun bɛ kɛnɛ kan ale ɲɛmaaba kun bɛ Gawusu Kulubali ale kɛrɛfɛ mun ye publicité-kɛlaw ka jɛkuluba minnu bɛ yen GPAC o ɲɛmaa fɛnɛ o kun bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Sidi Daɲogo kan fo ka taa se mun kɔni ye Aramata Dia ale ye maa min dogolen tɛ bi radio ko baaraw la an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se mun kɔni ye UNICEF yɛrɛ wa ciden kun bɛ kɛnɛ kan ani minisiri ka baara bɛnnen bɛ communication ma o fɛnɛ ciden kun bɛ kɛnɛ kan ani maa caman wɛrɛ kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɔlɔ mun kɔni ye Sidi Daɲogo ale min ye GPAC ɲɛmaa ye an ka kɔrɔfɔ lamɛn. GPAC président hali ni hakili ni ko ɲuman de ye parce que hakili y'a yira n na k'a fɔ ko ale ka baara la n'ale ye régulateur ye kɔlɔsilikɛla k'a ye jateminɛ dɔw kɛ n'o ye denmisɛnninw ka utilisation ye publicité kɔnɔna la le fait que denmisɛnninw bɛ don publicité kɔnɔ ko baara dɔw b'a la k'a ye o jateminɛ k'a bɛ fɛ ko o baara résultat yira n na an ko k'o ka ɲi o ye ko ɲuman ye parce que ko min don anw de b'a baara kɛ mais tuma dɔw la mɔgɔ wɛrɛ kɔlɔsi ka baara lajɛ k'a f'i ye min ka ɲi a la o de b'i dɛmɛ ka taa ɲɛfɛ donc an nana bi ka na lamɛn ka na k'i ka kuma lamɛn k'a ɲini k'a dɔn u ka kɔlɔsi la u ye mun ye an ka baaraw kɔnɔ publicité baaraw la n'a ka ɲi n'a ma ɲi n'a ni labɛnni ɲuman kan ka kɛ ni jateminɛ kan ka kɛ min na an b'o bɛɛ dɔn bi a bɛ dɔ fara an ka baara taabolo kan an b'an ka baara an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka dɔ fara ɲumanw ka dɔ fara o kan mun man ɲi a la an bɛ fɛɛrɛ kɛ k'olu corriger de ko ka denmisɛnninw ka image kɔlɔsi publicité kɔnɔ yɔrɔ o kɔnɔ an ka société la an bɛɛ b'a dɔn musow denmisɛnninw olu kɔlɔsili kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsinnen don olu ma ko dɔ ko an k'a jateminɛ denmisɛnninw kɔlɔsili ko ka dɔ fara kan ja yɛrɛ o yɛrɛ ko k'u ye jateminɛ kɛ ko caman kɛra mais ko fitinin mun b'a jɛ k'u bɛ n'olu f'a ɲɛna an b'o hakilina ta k'o fara an ka bolo kan. Ni ala sɔnna ma ni kun ye Sidi Daɲogo ye GPAC ɲɛmaa an bɛ se Gawusu Kulubali ma ale yɛrɛ ye HAC ɲɛmaa ye a kuma fanba bolila min kan o de ye denmisɛnw ka publicité la sukoromafɛn min bɛ yen ni denmisɛnw bɛ ka jaw yira bi a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase denmisɛnw ma ko sabula maa tɛ to denmisɛnninya la i tila ka kɔrɔ ni ka se ka si sɔrɔ wa sukoro ma caya denmisɛn kɛ fari la gɛlɛya min bɛ se ka kɛ k'olu sɔrɔ Sidi Daɲogo tɛmɛnen kɔfɛ Gawusu Kulubali HAC ɲɛmaa an ka kɔrɔfɔ lamɛn. Gawusu Kulubali ni hakilina falifalen kɛnɛ in sigira ka da miiriya min kan an ye kɔlɔsili de kɛ ani UNICEF denmisɛnninw u jaw bɛ yira u yɛrɛ bɛ yira siɲɛ caman ko caman na alors ka produit feere n'a ye ou bien ka activité dɔw sankɔrɔta ni denmisɛnninw jaw ye alors an ye jateminɛ kɛ bon yɔrɔ dɔw la a bɛ se ka kɛ a ka ɲi mais yɔrɔ dɔw la peut-être darisagow bɛ se ka y'a la donc an ko a ka kan an ka se ka fɔ kɛ minnu yɛrɛ ka baara ye publicité ye n'olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan GPAC kɔnɔ alors olu ni anw hakili ni anw ka baara ye ka kunnafonidila fan o fan ani publicité kɛlaw ka u kɔlɔsi walasa u ka baaraw kana bɔ sariya kɔnɔ an y'a jateminɛ k'a fɔ a ka kan an ka sigi an ka kuma alors an ka ɲɔgɔn faamu mais yanni an ka sigi an ka kuma fɔ fɛn de ka y'an bolo kɔlɔsili sira fɛ an bɛ min yira donc ani UNICEF ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na alors an ye enquête dɔ kɛ ka jateminɛ kɛ denmisɛnninw bɛ ka yira u bɛ ka yira cogo jumɛnw de la yirako ɲumanw de don wa yirako jugu de don u bɛ yira ka produit minnu disons jagofɛn minnu sankɔrɔta ou bien ka baara boloda minnu sankɔrɔta est-ce que yirako ɲumanw don ou bien u bɛ ka dan sa
Aywa ɲininkali bɛ to o yɔrɔ la yɛrɛ ko ɲuman don walima u bɛ ka dan sago ka kɛ ni waati yɛrɛ kɔrɔ kɛcogo ye Gawusu Kulubali kɔrɔfɔ tɔw b'an bolo sifinnakaw denmisɛnw bɛ ja minnu bɔ ni ka sensibiliser kɛ n'u ye a kɔlɔlɔ fan b'a ye kumana u ka sugurumafɛnw de kɔni kan an bɛna Samaru Jika fɔ ale sanfɛ ka kɛ ni waati yɛrɛ kɔrɔ kɛcogo ye nin de bɛ dan sigi an ka bi mun kɔni ye ka fɔ sibiri dɔgɔkun na dɔgɔkun minnu ni a bɛ lasew ma hakilina ta Radio Jika fɔ ɲɛmaaba karamɔgɔ Buwa Jabate mun ye kuma baraw denkɛ n'aw balimakɛ ne ye Mamadu Mayiga ni Mamu Jara ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mun ye technique la o tun bɛ maa min bolo an bɛ Jakite le prince du technique ka se ka jaw ta ni k'a bila bɔlɔlɔ siraw fɛ o tun ye Sylvie Dako ye ka folikan bila bɛɛ lajɛlen ma maa ma sa ka na mɛn nin waati na an bɛ a fɔ a kan bɛn n'ala sɔnna diɲɛ waati wɛrɛ kunnafoni nani ka d'aw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa assalam